Jamana sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi-bi na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agriculture ye ale nana na ka na i coko Bamakɔkaw fɛ Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agriculture ye Agriculture ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat aw b'a fɔ ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agriculture ale ko ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agriculture k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agriculture o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agriculture ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotiba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite.
Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. K'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye araba ye utukalo tile 19 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn diɲɛ seleke naani maa mafali min bɛ lakana ko kunna ale ka ɲɛma danga mi taamana yan kunungo ani Ablaye Jobu tilale kumaw na Kuluba Fama sigiyɔrɔ la ani Asimi fana masala la ko tɛmɛna cogo min an na tila ka an da don o la sɛnɛ kiŋɔnko kibaruya bi an ka sɛnɛkɛlaw jɔrɔlen kɔɔri sɛnɛnaw jɔrɔlen balo sɛnɛnaw jɔrɔlen nɔgɔko ale ni waati yɛlɛma ni sanji o y'a gɛlɛya la kumaba ye Jakarija Dunbiya Sikasokaw fɛ yen bi ale kɔni kɛlen don ka waleyaw sigi sen kan sa min y'a to a ka sɛnɛkɛyɔrɔ n'o ye taari 2 ye a sera ka o tɔnɔbɔ cogo min na joona an na an da don o fana na. Hôpital du Mali an ye babu min fɔ aw ye a bɛ kuncɛ bi ni labo ye labo min ni ale baarakɛyɔrɔ la joli sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na yen cogo min na sugunɛ ale ni bo ni fɛn wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛ sɛgɛsɛgɛ labo in kɔnɔna na nka farankan ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu ka denko gɛlɛyara ka se k'u dɛmɛ se ka den sɔrɔ cogo min o baara fana bɛ kɛ Hôpital du Mali kɔnɔna na nka n'i tɛ furu la a tɛ kɛ dɛ. Cɛgana ni musogana tɛ se ka ɲɔgɔn cɛ ka taa ye ko an mago bɛ den na dɛ o t'a la dɛ wa sariya fana b'a la fana an na tila ka taa ye Segu min ye gouverneur kura ye Saka Magasa ale ye baara ta Kucala fana général de brigade min ye Aruna Samake ale fana ye baara ta Yuwaruka minnu kun taara Caw dɔgɔkun daminɛ na dɔgɔkun tɛmɛnen na olu fana bilara Segukaw fɛ min ye Marakala marabolo kɔnɔna Fala ye k'u ɲɛ tana kɛlen don Sumanjɛ bɛ ka compteur ye dɛ nsira tɛ de ko 50 ɲɔgɔnna o de suyɛnna
min ye maa 127 minnu y'u sigiyɔrɔ bila Gawo kɔnɔna na donbolo kɛra olu ye. Farikolo ɲɛnajɛ an ka npogotigiw n'u nana ni kupu ye fala ye. Olu fana kunbɛra wasa kɔnɔna na kosɛbɛ k'a daminɛ pankurutigi kɛnɛ na sa fo Salamata Maya Tɔgɔla so kɔnɔna na. U bɛɛ la ministre 3 o de bɔra ka taa u kunbɛn kunungo baaraw kɛra cogo min na an na tila ka an da don la. Super Coupe Asimi ale fana ta ko ɲinanta in o fana baara bɛ daminɛ juma nata n'Ala sɔnna ma. Fala yɛrɛ ni ne tun ye farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔmaaw ye dɛ. Super Coupe Asimi an kun b'o bɔ ala an ma kɛ Super Coupe du président de la République ye. O la maa mana na n'i kɛra président ye i bɛ coupe in dɛmɛ. Non tɛ n'a kɛra tan ATT taara Super Coupe ATT jɔra. Asimi mana na taa Super Coupe Asimi bɛ jɔ mais n'a fɔra ko Super Coupe du président de la République a ka di fédération bɛ a ka di ministère ma olu ka organiser an bolo o cɛ ka ɲi ni nin kɛcogo in ye. Nka kuma la fili ti b'a fala ye an ka tɛmɛ n'an sen ye. Sɛnɛkɛ fɔli ma diya cogo o cogo sɛbɛ o bɛ galama bolo so sɛnɛkɛlaw ka fo wulikajɔ ni cɛsiri ani maguwan na don o don. Mali ye jamana ye bagan mara sɛnɛ ale ni min ye jɛgɛmɔ ye o baaraw olu de y'an ka jamana sinsinnan ye. Sɔgɔmada in na an bɛ taa Sikaso mara la. Samiya min ye maaw sɔmina sabula samiya yɛrɛ kɔrɔ ye fala ko ka sɔmi ka wuli ka baaraw sigi sen kan yaasa cogo min na dugukolo n'ale ti ngalon tigɛ i fana ka fɛn dɔ a la min na a bɛ se ka i jaabi. Sikaso marabolo kɔnɔna na bi sɛnɛko bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ka sɛnɛko daminɛ koyi kabini mɛn kalo tɛmɛnen a yirala sa ka fɔ sa ko samiya kɔni ye ɲinansan ta ye a baaraw daminɛna Sikasokaw fɛ yen safo septembre kalo min ye sumanw bɔli ye sa a bɛ se ka taa kɛ octobre kalo ni novembre kalo ye. Sɛnɛkɛlaw kɔni bɛ wulikajɔ ni cɛsiri ni maguwan sugu bɛɛ la yaasa ka se ka forow k'olu labɛn ka bila ji ɲɛ. Waati kunfɔlɔ min bɛ yen n'o ye forow binjuguw bɔli ye ka nduguw wuli ka min ye kɛnɛw fura fala ye o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen fɛ. Sɛnɛkɛlaw de y'u sigi sa ka sanji kɔnɔ fala ye sa ti na wa nɔgɔ fana ti sɔrɔ min ye baara minnu sigira sen kan sɛnɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na Sikaso mara kɔnɔna na ɲinanta in maa caman bɛ k'a da ndale la k'a sɔrɔ min ye samiya yɛrɛ ma kun cɛ fɔlɔ. Sɛnɛkɛlaw olu ko olu ye wulikajɔ kɛ dɛ min ye tari 3 kɔɔri la tari 3 min ye kaba la n'an b'a fɔ ma ko maɲɔ segukaw fɛ yen tari 3 malo la o bɛɛ lajɛlen olu sigilen don ka nɔgɔ de kɔnɔ bi bi in na min ye kɔɔri ye nɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ bila ka da ale ma o nɔgɔ fana sɔrɔli kɛra gɛlɛyaba ye. Maa min bɛ ka nin kuma in fɔ fala ye ale bɛ bɔ min ye npɛnka fɔlɔsokaw olu fɛ yen Jakarija Bɛngali ale don a ko min ye ɲinanta in ye olu ma foyi faamu wulikajɔ kɛra ka cɛsiri kɛ nɔgɔ min bɛ yen ni jamana yɛrɛ b'o di ka musaka don la ale ni binfagalanw yaasa ka kɔɔri tanga fɛn ɲɛnamaw ma k'u sigilen don k'o kɔnɔ hali bi u m'a ye u ɲɛna. Waleya ninnu b'a to olu bɛ se ka se ka baara sigi sen kan baara min b'a to kɔɔri yɛrɛ bɛ ɲɛ cogo min dɔ bɛ fara dugukolo fana fanga kan cogo min na min ye Adama Kulubali ye ka bɔ Misirikɔrɔkaw fɛ yen ale ko ale kɔni ka tari ye 2 ye kɔɔri la min ye kaba ye a y'o kɛ tari 9 ye ɲɔ tari 1 ani tilancɛ a y'o don guwan na min ye tari 2 ye a kɛlen don k'o kɛ woso ye ka tari 3 k'o kɛ min ye malo ye nka nin bɛɛ la Bɛngalikɛ Kulubalikɛ fala ye a fana sigilen don a bɛ ka ji kɔnɔ han ale ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ nɔgɔ fana a bɛ ka nɔgɔ fana ɲini ka dɛsɛ nɔgɔ tɛ se ka ye a ɲɛ na a y'a yira sa k'a fɔ ko nɔgɔ min yɛrɛ bɛ sugu kɔnɔ bi Sikaso ko maga tɛ se ka k'a la sɔngɔ ka gɛlɛn. Amidu Balo ale fana ye sɛnɛkɛla ye min ye Bamadugukaw olu fɛ yen a ko min ye ɲinansan kɔni ye gɛlɛya caman bɛ yen ji tɛ ka se ka sɔrɔ ji bɛna zanni kelen kelen na waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ yen n'o tɛ ale yɛrɛ ye tari 3 ale y'o kɛ min ye kaba la a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna k'a sababuya kɛ min ye ji ye
o mana a na waati la wa min ye nɔgɔ fana ye a ma se ka o sɔrɔ ma ko fɔlen y'a yira sa ko nɔgɔ sɔngɔ yɛrɛ yɛlɛ ko jugu bi ka taa se 4,480 ma ko o kɛlen k'a to bi maa caman tɛ se k'a san yɔrɔ dɔw yɛrɛ la yɛrɛ a bɛ taa sɔrɔ 5,000 ale ni 5,500 ma yɔrɔ dɔw la sɛnɛkɛlaw o musaka to u bolo labɛn minnu kɛra kɔɔritigi dɔ ale ni kabatigi dɔ olu ye taari 4 o dilan u fana sigilen don hali bi Banandugu ka kelenw fɛ yen u bɛ ka sanji makɔnɔ hanfala ye olu kɔni taara wari don nɔgɔ la ka fɛn bɛɛ lajɛlen nka sanji de tɛ ka ye sanjiko gɛlɛya in Sikaso marabolo kɔnɔna na bi wa degun fana bɛ yen sɛnɛkɛlaw ye degun wɛrɛ fana fɔ fala in kɛrɛnkɛrɛnnenya misirikɔrɔkaw ko min ye baganw tɛmɛni u ka foro la k'o fana bɛ yen dɛ ko baganw bɛna na don foro ɲɛlen na k'a bɛɛ kari ka taa n'u yɛrɛ ye ten wa kuma tɛ se ka k'a ko la min ye Kulubalikɛ misirikɔrɔkaw fɛ yen ni ale taari 2 kɛ kɔɔri la ka taari 9 kɛ kaba la taari 1 k'o kɛ ɲɔ la min ye taari 1 ni tila k'o kɛ guan na taari 2 k'o kɛ min ye woso na taari 3 k'o kɛ malo la a ko ale yɛrɛ kɔni ma foyi faamuya foyi ma ɲɛ ale bolo ni a ka malo a ka kaba taari 2 tɛ sabula engrais min tun b'a bolo a sera ka o don kɔrɔ nka halisa ale bɛ ka nɔgɔ ɲini fin jɛ sugu fin fara sugu jɛ ka a tɛ k'a ye a ɲɛna a ko nin bɛɛ la sa olu bɛ ka jamana ɲɛmaaw de kɔnɔ sa nɔgɔ min fɔra ko a bɛna na d'u ma sɔnɔgɔya la fala ye munna a tɛ ka ye munna min ye suman yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ ni nɔgɔ minnu ye olu tɛ ka ye binfagalanw tɛ ka ye sɛnɛkɛlaw dɛmɛnanw tɛ ka se ka sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o la sa lesɔr maaw olu ye kuma di Sikaso sɛnɛko bɛ maa min bolo n'o ye Abulaye Banba ye a ko jɔn ko ala tiɲɛna ɲinan fan dɔw fɛ sanji cayara ye a ye Luluni mara ta ka Kajolo mara ta ka na Buguni yan fan fɛ ko olu kɔni taw fisara kosɛbɛ nka Abulaye ko jɔn ko ala nɔgɔ tɛ ka ye wa nɔgɔ min bɛ sugu la o sɔngɔ fana ka gɛlɛ k'o fana ka fɔ fala ye bi na olu tun ye fɛɛrɛ caman tigɛ k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye waati min na n'u ye ji sɔrɔ u k'u kɛ baara kan u ka n'u sigi min ye maa caman ye o tun ye nin kuma f'u ɲɛna wa ko an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ min ka gɛlɛ bi kosɛbɛ sanji ma sumaya ko an ka sɛnɛkɛlaw tɛ se o baara de la kosɛbɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan ka se ka baara kɛ o la sa ko o matarafalen n'o kalanw na kɛ waati wɛrɛ kow ye n'o tɛ ko ɲinan samiya kɔni taara ka ban nka u y'a yira sa k'a fɔ ko Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲinan layidu min taara jamana ɲɛmaaw ye fala ye o ye 1,700,000 tɔni ko o de bɛ sɔrɔ suman na kɔɔri ale kɔni sɔngɔ tolen don 60 la kilo 1 nka min ye kɔɔri yɛrɛ sɛnɛtɔ ka ɲɛ ka se ka taa feere k'o bɛ sɔn ka dɔgɔya kosɛbɛ dɛ sabula min ye sɛnɛkɛlaw ye nɔgɔ ma don a don waati la ji fana kɛra zanni kelen ye yɔrɔ dɔw la fana fɛn minnu bɛ ɲɛ kosɛbɛ a kɛra baara ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa fala ye min fɔ i b'o mɛn ko ni ji cayara minnu fɛ yen k'olu kan ka min kɛ k'olu t'o dɔn minnu ma ji sɔrɔ olu fana kan ka baara min sigi olu sen kan olu t'o dɔn ko nin bɛɛ lajɛlen de kan ka ɲɛfɔ an ka sɛnɛkɛlaw ye yaasa u ka se ka bɔ degun kɔnɔna na nka kuma tiɲɛ ye min ye nɔgɔ de tɛ ka ye Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ yen fala ye Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa u ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne kaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Wolomasiri tabaw ka dagatigi Elize Janda ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min an ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ni cɛsiri n'u dɛmɛbagaw ka baara o hukumu kɔnɔna na. Dugukolo ko n'o ye k'an ka dugukolo bɛɛ lajɛlen minɛ ka d'an ma k'a k'an sago ye. Baara minnu bɛ ka kɛ Wolomasiri tabaw fɛ kunun ko min ye Sikaso mara la. Kibaruya sɔrɔla sa k'a fɔ ko Bamajɔlen ka wale kɛbaa maa caman minnu ka marifa jugu o tun bɛ munumunu salo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Jinimu ani FLA maaw olu don. Minan minnu yer'u bolo o kimɛlen kɛlen kɔfɛ ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ. Armée wulikajɔ kɛ k'o minɛnw bɛɛ lajɛlen n'a tigiw bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na wulikajɔ senfɛ min kɛra ni pankuru ye. O waati kelen na sunsankaw fɛ yen n'o ye sunsan kungokolon fantanbada min bɛ Joyila mara la. Gosili wɛrɛ fana kɛra yen Bamajɔlen ka wale kɛbaa caman ni kɛlɛkɛminɛnw b'u bolo olu fana bɛɛ lajɛlen gosira o ko in senfɛ. Kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugu ma olu wasa don maaw la maa minnu ko k'u b'u senfa. Andarabuka ni Kɔrɔna Kɛɲɛka fɛ sa n'o ye Menaka marabolo kɔnɔna na ye. Jinimu maaw kɛlɛkɛminɛnw fana yer'u bolo yen fana kɛlɛkɛminɛn minnu dala olu ka bon kosɛbɛ. Nka armée a ka wulikajɔ n'a ka se hukumu kɔnɔna sa olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la ni pankuru ye. Wulikajɔ ni cɛsiri kɔni bɛ to senna sa Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Maaw n'u bolominɛn lakana ni Wolomasiri tabaw ko u b'o la su ani tile. Dugudenw ka to senkɔrɔma dondoli la yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Fala ye Segu marabolo kɔnɔna na n'a ka di a fɔ ko Segu ba kɔfɛla la nin y'a waati damadɔ ye min ye kamalenkaw ye olu kɔni ka dugu filenkoloncira k'a da kolonci. Wulikajɔ in a sɔrɔla mun fɛ Bamajɔlen walekɛbaw olu de nana ka na sɔrɔ sa maaw bɛ sɛnɛ na ko f'olu ka sɛnɛ ko k'o bila pewu min ye musow ye k'olu ka taa burumusi don ko ka baganw ko ka olu dabɔ bin na pewu. Maa fila min nan'o fɔ Fala ye o fɔra guwa min mɔgɔw ɲɛna olu y'olu minɛ k'olu bɔ baara la pewu. O kɛlen kɔfɛ min ye Bamajɔlen ka walekɛbaw ye u nana dugu in kɔnɔ ko ko min kɛra kaban k'o banna an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka lajɛ an bɛ se ka sigi cogo min. Ninnu ɲinɛnkolobaatɔ Fala ye u nana dɔgɔkun kelen kɔfɛ ka dugu filekolonci k'a da kolonci a bagan n'a ɲɔ n'a malo bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ cɛ ka taa dugu wɛrɛ la tuguni. Kamalen bilama maa si tɛ se ka tɛmɛ a fɛ min ye Samanfilakaw olu kilomɛtiri 5 de bolo ni Kamalen ni ɲɔgɔn cɛ olu y'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ taa ni ka segin sugujɔw bɛ se ka kɛ cogo min na Kamalenkaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu bolominɛnw minɛna n'o taalen bila dugu wɛrɛ la o dugu fɛɛrɛ ka sigi yaasa Bamajɔlen kɛbaa ninnu fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogo min. Togolo Masina marabolo fana kɔnɔna na a bɛ waati jan bɔ olu bana ka bɛnkan ta Fala ye bi bi na Bamajɔlen ka walekɛbaw kɔnɔ olu ka dugu bɛɛ lajɛlen tigɛ maa si tɛ se ka bɔ ka taa dɔgɔjɔ la dugudenw hali da dumuni sɔrɔli o gɛlɛyar'u bolo welewelemada kɔni u y'o kɛ ka ɲɛsin fanga tigilamɔgɔw ma u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na nin ye gɛlɛyaw ye minnu bɛ Segu marabolo ni Masina bolo fana la Segu ba kɔfɛla la Samanfilakaw kɔni u ma se olu ma nka u ko nin ko bɛ cogo min ni fɛɛrɛ ma tigɛ ni dundulu banna gɛrɛ bɛ kɛ mundulu la dɛ a jɔrɔna kɔni bɛ u la hali n'o y'a sɔrɔ u tɛ ka se olu ma sabula u ye ninnu ɲinɛnkolobaatɔ to cogo min u kana n'o ɲɔgɔnna ta ka ɲɛsin u ma kilomɛtiri 4 o de bɛ Kamalen ale ni Samanfilanan ale ni ɲɔgɔn cɛ. Lakana ko ta na sira la an ka jamana farafinna yan bolo fɛ Fala ye jɛnsiriki naani kɛlen ka maa min sugandi k'o bila ko kunna sa n'o ye Madame Salke Warkɛ Zuizi ye ale bɛ taama la an fɛ yan taama in na sa kununko Kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi ale ye maa kofɔlen bisimila min ye Madame Charles Warkɛ ye a nana sa ka na Asimi ale masala maa min n'o sa ale yɛrɛ kun ye min ye Ethiopie lasigidenya kɛ ka tɛmɛ bi bi na jɛnsiriki naani bolofara min bɛ n'o ɲɛsinnen don lakanako ma a bɛ o bolofara danganya la farafinna an fanfɛ bolo fɛ a ka kumaw kɔnɔna sa a ye ɲɛfɔli kɛ sa u ka baara bɛ kɛ cogo min baara kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a y'olu da yira Ablaye Job la n'a n'o ye ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan jɛnsiriki naani bolofara fɛ ka se ka basigi ni lafiya la don jamanaw kɔnɔ kimɛli min kan ka kɛ o kɔnɔna na farafinna an fanfɛ bolo ninnu fɛ mun ye kɛlɛ kunbɛnw bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya ani bɛ se ka cɛfɔ ni kanbɛn sigi sen kan cogo min na ka kɛ ni jamanaw ka cɛsiranya taama ye kunbɛli min bɛ se ka kɛ o la ani bolodi ɲɔgɔn ma an fanfɛ bolo fɛ a y'i da don o la a y'a yira sa ko olu ye baara min kɛ o b'a to furancɛla fangaw ale ni jamana ɲɛmaaw ka se ka olu ka hakilinaw sɔrɔ hakilinaw b'a to sa basigi ni lafiya bɛna don bɛn ni keleya bɛ se ka sinsin cogo min Madame Charles Wark a y'a yira sa k'a fɔ olu bɛ ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ wa dugudenw de bɛ lamɛn min ye jamana ɲɛmaaw fana bɛ lamɛn Asimi Goita y'a yira sa ko a ye maa in ka kuma bɛɛ lajɛlen faamu min ye baara kɛcogo ye a y'o faamu nka kuntilenna kuraw bɛ bi bi na jamanaw kɔnɔna na jamanaw cɛsiranyɛlɛbɔ taama ta sira fɛ sa Mali yɛrɛ ale ye kuntilenna kura min ta
a simingo sa ko min ye dugudenw ye u kun tɛ se ka du u yɛrɛ kɔ jamanaw ka gɛlɛya tɛ se ka ɲɛnabɔ u yɛrɛ kɔ bibi na kuma ka di jamanadenw ma baara ka kɛ yaasa i n'a fɔ dugudenw bɛ se k'u ka hakilinaw fɔ cogo min o ye ale fɛlaba ye bolodi ɲɔgɔnma tɛ kojugu ye nka a kana kɛ fangelema ye yaasa min ye duguden minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ka ko bɛ tali bɛ kɛ olu la hinɛ ni dɛmɛ kan ka ta ka ɲɛsin maa minnu ma maaw kana don olu fana n'u ka hɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ baara tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen ko a yɛlɛmalen don anw fɛ yan jamanakuntigi a y'o laseli kɛ u ye nka dayɛlɛlen don kumaɲɔgɔnyaw bɛ se ka kɛ cogo min Ablaye Diop ale tun bɛ nin lase in kɛnɛ kan Ismaël Wage fana tun bɛ yen ani jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔ baarakɛlaw. Hôpital du Mali an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min kabini sibiri tɛmɛnen an ye munumunu salo kɛ yen yɔrɔ fɔlɔ min n'an taara yen o kɛra radiothérapie ye radiothérapie ale kɔfɛ sa an taara IREM na bi an bɛ taa labo la sabula labo ale de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin maa joli ma fala ye hali ni sigana donna den fako la a bɛ se ka min baara min kɛ yen o bɛ se ka kɛ yen sugunɛ bo ka taa se fɛn wɛrɛw ma mun bɛ maanifin farikolo la olu b'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ wa nin waati na faranga min bɛ yen o ye u bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ fana olu ka den sɔrɔ minnu ka denko gɛlɛyara nka n'i tɛ furu la o t'a kɛ dɛ wa sariyaw fana sigilen don fana Mali jamana kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ ne ani e fala ye an donna ye ka taga yen fo na lajɛ an ka baabu kuncɛli yɛrɛ bɛna kɛ o yɔrɔ de ka Hôpital du Mali wulikajɔ in kɔnɔna na an ka munumunu salo Hôpital du Mali kɔnɔna na an taara yɔrɔ sabanan ni yɔrɔ laban min na o yɛrɛ de b'a to bi Hôpital du Mali a tɔgɔ fɔlen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ye a laboratoire ye n'a y'i diya i bɛ se k'a fɔ ko min ye Hôpital du Mali ale barasakolo yɛrɛ de y'o ye sɛgɛsɛgɛli joliko ta nasira fɛ sugunɛ bo ale ni fɛn wɛrɛw minnu bɛ se ka to bana bɛ se ka ye cogo min na joli sira nataaraw fɛ o baara de bɛ kɛ yen yen sa maa min y'an bisimila o ye Musa Kone ye ale ye surveillant ye baaraw dalen don ɲɔgɔn kan cogo min a y'o ɲɛfɔ an ye. An nana bɔ yan a diyara n ye donc an bɛna daminɛ yan nin ye kunbɛlikɛyɔrɔ ye ni banabaatɔw nana kunbɛli bɛ kɛ yan ka sɔrɔ ka sira yira mɔgɔw la ni kunbɛnni kɛla logiciel b'an bolo banabaatɔ bɛ enregistré logiciel kɔnɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa ni baaratɔ ye. Hôpital du Mali laboratoire ye baaraba caman kɛ ka sabu kɛ minɛn minnu bɛ u bolo n'o olu ye minɛn kuraw ye n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ labo maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bana damadɔ lajɛ tile kɔnɔna na bi bana min minnu bɛ se k'o sɛgɛsɛgɛ ani joli minnu b'o sɛgɛsɛgɛ a ka ca ni 100 ye k'a sɔrɔ tile yɛrɛ ma yɔrɔ jan sɔrɔ nka a bɛɛ lajɛlen bɛ taa sira minnu fɛ munumunu salo minnu bɛ kɛ sow ni ɲɔgɔn cɛ ko ne kɛ ale bɛ k'o ɲɛfɔ an ɲɛna tuguni. Laboratoire kɔnɔ a bɛ yɔrɔ dama damani bɔ n'an y'a jateminɛ nin y'a étape fɔlɔ ye o ye accueil ye n'an bɔra an bɛ taa prélèvement na an bɔra prélèvement na n'o ye joli ta yɔrɔ yɛrɛ ye n'an bɔra an bɛ taa tri la o ye k'a dɔn fɛn min taara ni baara kan ka k'a la k'a lajɛ est ce que a ka ɲi est ce que a man ɲi n'a ka ɲi baara bɛ continuer n'a man ɲi a bɛ bɔ circuit la a tigi bɛ wele an bɛ segin a kan donc c'est pour que ka appareil la kisi ka to baara bɛ kɛ fɛn min kan o ka kɛ fɛn ɲuman ye o ye tri ye n'an bɔra yen an bɛ yɛlɛ sanfɛ hémato b'a la biochimie bɛ yen immuno bɛ yen biologie moléculaire b'an bolo bactério bɛ yen anapathie bɛ yen o bɛ salle dɔ in na an bɛ banque de sang fɛnɛ an b'o baara kɛ o bɛɛ ka bɔ a la comment dirais-je procréation médicalement assistée minnu ka denko gɛlɛyala o fɛnɛ o bɛ bâtiment wɛrɛ la o bɛɛ bɛ laboratoire ka hokumu kɔnɔna na. radiothérapie min n'an taara o yɔrɔ fɔlɔ la IREM ale ni scanner ninnu bɛɛ lajɛlen jabaala ye labo ye sabula labo ale bɛ sɛgɛsɛgɛliw caman de kɛ sira caman fɛ ani ɲininiw nka danfaraba min b'a ni tɔw cɛ o ye k'a fɔ maa minnu ka bangeko gɛlɛyalen don bi olu fana bɛ se ka den sɔrɔ Hôpital du Mali kɔnɔna na professeur Boubacar Sidiki Ibrahim Dramé n'ale yɛrɛ Hôpital du Mali directeur adjoint ye ale ye ɲɛfɔli k'an ye o ko in kan. Alors procréation médicalement assistée i n'a fɔ tɔgɔ bɛ cogoya min na o ye den ko gɛlɛyara mɔgɔ minnu ma couple minnu ma ka u dɛmɛ u ka se ka den sɔrɔ ka sɔn ka kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ den ye f'an k'o fɔ ka fara kan sabula jamana bɛ ka sariya dɔ ta depuis 2016 min bɛ nin ko in lakana k'a bila cadre ɲuman kɔnɔ walasa fɛn bɛɛ kana y'a kɔnɔ. min ye den sɔrɔ ye n'i y'o fɔ musow nun si bɛ wuli ka jɔ cayi nka min ye ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an bɛ a la
sabula hôpital di Mali ale baara min sigi sen kan yaasa ka se ka bangew sigi sen kan a fana bɛ taa sira minnu fɛ bi u ye jaabi ɲumanw sɔrɔ o la. Depuis 2023 kalo 6 tɔ kɔnɔ an nalen an ye muso couple 50 ɲɔgɔnna ta o couple 50 in kɔnɔna na mɔgɔ 25 de kɔnɔ sɔrɔ ça veut dire que an tɛmɛna vraiment hali min bɛ ɲini diɲɛ mɔgɔw fɛ a ko la. 2024 an ye activité kelen in maintenu 2025 o kelen bɛ sen na an bɛ 26 la bi ni activité in bɛ ka continuer ka kɛ a ɲinibagaw ka ca nka an ka capacité ka dɔgɔ an b'a fɛ ka dɔ fara o kan halisa ka dɔ fara mɔgɔ formetaw kan ka se ka minɛnw fana ɲini min b'a to hali ni yɔrɔ ma bɔ a cogo la walasa an bɛ se ka dɔ fara baara kalansi kan. N'o y'a sɔrɔ musow ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don k'u ka se ka den sɔrɔ hôpital di Mali la fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan nin ye n'o b'a to mɔgɔ bɛ se ka den sɔrɔ taa siraw bɛ a la. Ka dɔn kɛ dɔn tɛ anw fɛ yan Mali sariya ma jɛ n'o ye k'a fɔ labakisɛ t'i la i ka taa labakisɛ ɲini i balima dɔ fɛ ka na di ou bien muso la fan t'i solo la ka taa fan ɲini i balima dɔ fɛ ka na di o ti kɛ anw fɛ Mali la yan an bɛ sariya in de kɔnɔ a ti kɛ mɔgɔ la fɛnɛ mɔgɔ min ma furu n'i ka furu sɛbɛn de bɛ na ka n'a yira an bɛ sɔrɔ ka sariya in an y'a yɛlɛmɛ in ɲini u sɔnna ka yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ min kɛra la o ye mɔgɔw dɔw bɛ yen bana dɔw b'u la i n'a fɔ an bɔra cancer la cogo min ni cancer bɔra wolonugu la k'a fɔ opération sen fɛ wolonugu bɛ se ka to a la i fanw dun bɛ yen i bɛ mun kɛ est-ce que i ka taa cancer furakɛ ka to densɔrɔbaliya la kude ye wa an ko sariya la k'u k'a yɛlɛmɛ walasa u tigilamɔgɔw u ka jɛ n'a ye ka se k'u fan mara ni don b'u ka cancer kɛnɛyara u bɛ na u ka den wolo kɛnɛya donc o yamaruya dira an ma o yɛlɛmɛ de kɛra sariya kura in kɔnɔ donc an b'o fana baaraw kɛ an fɛ. F'i ka kɛ maa ye maa minnu bɛ furu la sariya siraw fana bɛ a la wa fana fɛɛrɛ minnu sigilen don bi Mali sariya yɛrɛ fɛ n'o taara conseil de ministre la salon ko o labato n'u bɛɛ lajɛlen sɛbɛnw bɛ a la yaasa fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ min ye kiiri ni wɔyɔ o kana ye a la denko ale ma nɔgɔ an ka jamana kɔnɔ. DGCC ka bolofara min bɛ Kayi marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Keɲeba ta wulikajɔ ni cɛsiri u ka brigade min bɛ n'o bɛ munumunu salo kɛ yaasa sɔngɔko ni sanniko ni sanni feerew bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na k'an ka jamana sariyaw bato olu y'u bolo da camion remorque dɔ ka fala ye u kun kɛtɔ don k'an ka jamana kɔ sago k'a sɔrɔ sariyaw ma olu bato an ka misi caman ba de tun b'a kɔnɔ DGCC maaw kɔni u tɛgɛ kɛ nin ka sa Keɲeba marabolo kɔnɔna na bagan ninnu bɛɛ lajɛlen k'olu minɛ sɛgɛsɛgɛli k'o boloda sabula a fɔra bagan kɔni bɛ bɔ nka bɔkan b'a la sariyaw b'a la sɛbɛnw kan ka kɛ a la ni min kɛra sufɛ genge fɛ n'u y'u bolo d'a kan u y'a yira sa ko a ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɛsɛfɛsɛ yaasa ka se ka jotigi jo ka jalakitigi jagologi yaasa sugu ale fana ka na dɛsɛ min ye jamana ɲɛmaaw ye laɲini minnu kɛ o baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na jɛkulu min bɛ yen n'o o sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la DDR yɛrɛ baara la timɛli kunna n'o ye général Ibrahim Kansayi ka yɔrɔ ye ale ni jɛkulu min fana bɛ yen n'o o ye a tɔ dafalan ye olu ye barosigi ka sa barosigi min bɛ tali kɛ maaw tɔgɔ la sɛbɛn o lasagoli la kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen n'olu ye DDR kɛ waliya in sigira sen kan bɛn ni kɛnɛya ni cɛfɔ minisiri fɛ ale ni APDP olu ka bolo di ɲɔgɔn ma na o la sa min ye Aïdara ye ni ale APDP conseil juridique ye ale taara ɲɛfɔli kɛ ko tɔw bɛɛ lajɛlen dafara sa Ibrahim Kansayi yɛrɛ fɛ n'o ye général ye a ye ɲɛfɔli kɛ u ka baarakɛyɔrɔ bɛ cogo min sɛbɛnw bɛ kɔlɔla kɔlɔsi cogo min maaw ka ko tɔbɔtɔlen don cogo min na kuma tɛ maaw bugunatigɛ tɔbɔw lasagolen don cogo min na APDP maaw fana ye sariya taw fara a kan k'a yira sa k'a fɔ bi tiɲɛ don an bɛ waati min kɔnɔna na fɛn caman bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ nka n'i y'a ta k'a jateminɛ min ye maaw tɔgɔla sɛbɛnw ye olu kan ka lamara cogo min sariya ye minnu fɔ k'o ɲɛf'u ye min ye Kansayi ka maaw u ka se ka se u baarakɛcogo la degun o kana ye APDP ale ka laɲini o ye bolo di ɲɔgɔn ma min ye Ibrahim Kansayi ye général ale ni général Fane olu bɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ sa ka DDR sigili lawaleya an ka jamana kɔnɔna na baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na fala ye min ye an bɛ taa fan fɛ yan'an ka taa fan fɛ CMSS ale ɲɔgɔn dɛmɛ jɛkulu min bɛ n'o y'u ka mutuelle ye u y'u ka lajɛ kɛ kununko lajɛ in senfɛ sa u y'a yira sa ko tɔndenw bɛ wari min sara kalo o kalo ko k'o bɔ 2000 la k'a kɛ 3000 ye
yaasa baara minnu bɛ yen bi n'olu baara bɛ ka bonya dɔ ka se ka fara o kan lajɛ in senfɛ sa min ye Dr Bekayi Darame ye u ye ale to a nɔ na ɲɛmaaya la ka min ye tɔn kɔnɔna ka falen don a la dɔɔni yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na ni maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ se ka sɔrɔ kɛnɛ kan min ye kɛnɛ in kan fana sa u ye san baara min kɛ ka musaka mun don ani juru min donna tɔndenw na u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na min ye Daramekɛ ye a y'a ɲini bɛɛ fɛ sa bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa cogo min na CMSS ale kɔnɔna sa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka sinsin an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye jamana togoda ni marabolo olu kibaruyaw la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ marabolo ni togoda kiwara bɛ taa n'an ye yɔrɔ fɔlɔ min na bi o ye yuwarukaw fɛ ye yuwaru nin kalo in tile 14 ka taa bila tile 17 la olu ye tile 4 boloci sigi sen kan n'o ye senfagabana boloci ye kinw ni bɔlɔnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔlakaw jiginna sa ka taa denmisɛnninw ɲini minnu b'a daminɛ san 0 ka taa se san 5 ma dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa min bɛ yuwarukaw fɛ a ko maa ba 46 446 denmisɛnnin na olu de kun bolo kun kan ka ci baara in ko a kɛra wasa kɔnɔna na kangabakaw fɛ min ye u ka préfet ye Abdou Daou ale ye jɛrɛ sigi sen kan jɛrɛ min baro sigi sen fɛ ka ɲɛfɔli kɛ sa sanu musaka min dira maramabugukaw ma o bɛ se ka don ba la cogo min na jɛrɛ in kɛnɛ ka sa dugutigilakaw kabilatigiw ka taa se sifiw ni mɛriw bɛɛ lajɛlen ma min ye maramadugukaw ye u bɛɛ lajɛlen nana ka na ɲɛfɔli kɛ u ka percepteur ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ ka laɲini tun ye min ye bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama bɛn ka kɛ musaka min sɔrɔla sanuko la sa n'o dir'u ka dugu ma maramabugu bɛna mun kɛ n'a ta ye fala ye u ko k'olu ta don ekɔliminɛnw na han ko ka tabaliw san armoire nɛgɛlamaw k'olu san min ye minɛnw bɛ se ka bila min kɔnɔ u ka kalanso dugu kalanso 17 ko k'a bɛɛ lajɛlen fa minɛnw na yaasa denmisɛnw bɛ se ka kalan kɛ cogo min na ka ɲɛ wari a bɔcogo n'a baarakɛcogo préfet ye o ɲɛfɔ u ye jamana ka musaka min don a n'a sɛbɛn min ɲɔgɔn fɛ ka na a kana kɛ maaw ɲɛna sa k'u bɛ se k'u sago n'u dungo ni fɛnw kɛ a la Abu Daou a y'a f'u ye ko nin ye jamana ka wari min ye a n'a kɔmasegin n'a ko bɛɛ lajɛlen dulonnen don ɲɔgɔn na baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na o yɛrɛ y'a jira sa ka fɔ k'u jɛra n'a ye sugubulon in a ka di maa min bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ ko k'o tigi ɲini u bɛnna o kan sanjiko gɛlɛya hukumu kɔnɔna na fala ye nin waati in na Gawo mara la sa olu y'a jira sa ko sango kɔni fisara ni ɲinan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an sɔngo marabolo la tile 11 kɔnɔna na sango o y'a sɔrɔ sa olu kɔni kun ye milimɛtiri 237 o ɲɔgɔnna sɔrɔ tile 19 kɔnɔna na nka ɲinan tile 11 kɔnɔna na 156 u y'o de sɔrɔ sanji la a kɔlɔlɔ nana kɛ mun ye sanw tɛ nana ɲɔgɔn fɛ degun yir'u la wa ba fana falen tɛ bi min ye an sɔngo ni Gawo marabolo kɔnɔna na sa samiya yɛrɛ la o kun ye fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi sen kan u jɔrɔlen don a la sango n'o y'a sɔrɔ sa o kɔni sera ka min ye tari 25 758 ka se ka o sɔrɔ malo la k'o dilan 100 sara la n'o bɛna 79 buruburu 72 ma ko ɲinan ko yɛlɛma k'u bɛna se k'o sɔrɔ wa a jɔrɔna b'u la min ye Gawokaw fɛ yen sabula nɔgɔ o de ma sɔrɔ jamana yɛrɛ ko k'a bɛ nɔgɔ min di o seli Gawokaw fɛ yen bi ko kɛlen don kataba 4 ye wa tajiko gɛlɛya ale ni basigibaliya min n'o kɛra marabolo caman kɔnɔna na ko u y'u sɛgɛn fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan o ye ka ji tɔn ni ji nana yaasa u ka se ka o ta ka se ka baara kɛ n'o ye sumanw an'u ye baara minnu kɛ olu kana tiɲɛ u ka jamana ale kɔnɔna na halisa Sɛnɛgako ta na sira fɛ Jakarija Dunbiya Sikasokaw fɛ yen ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan taari 2 min b'a bolo Sikaso pankurutigi kɛnɛ masonana fala ye kabini avril kalo tile 11 san 2026 ale y'i k'a kan samiya kunfɔlɔ minnu bɔra sa ale olu siri ka se ka baara sigi sen kan 100 sirada la e ko nɔgɔ fana a yɛrɛ m'o dilan a yɛrɛ ye de misibo a y'o dilan k'o sigi sen kan ka se ka baara kɛ n'o ye nin waati in na a ye fɛn min sɛnɛ i b'o dɔn wa
tiga min ye bɔrɔ 200 min kilo ye 50 o bɛ a bolo a taar'o feere ka ban han bɔrɔ kelen a y'o feere 2 miliyɔn 2 b'a kun Jakariya a ko ko sisan samiya tɔni min filɛ nin ni ji nana funfun a n'a lajɛ ka fɛn wɛrɛw boloda yaasa ka se ka dugukolo wɛrɛ fana boloda k'o fara a ka yɔrɔ in kan min ye baara ni cɛsiri a bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na nka ale bɛ dugukolo min kan a kɔrɔ ye ko Sonsorobugu dɛ pankurutigi kɛnɛ kɔni n'i bɛ yen i bɛ Sonsorobugu de ale ye taari 2 kɛ ale mago bɛ taari 5 de la yaasa ka se ka tɔnɔ ka se ka baara kɛ n'a ka miliyɔn 2 ye ka se ka baara sigi sen kan Segukaw fɛ yen min ye Saka Magasa ye ale ka kalikasiyɛn tun bɛ sen na gouverneur kura min ni ale sugandira jamana ɲɛmaaw fɛ juillet kalo tile 29 Saka Bagayogo Fala bɛɛ lajɛlen bɛ nin dɔn ni maa kofɔlen min filɛ nin ye préfet ka baara hukumu kɔnɔna na ni administrateur civil la Fala nin y'a daminɛ duguma fo sanfɛ Buguni tɛ Buguni ye Sikaso tɛ Sikaso ye Moti mara tɛ Moti mara ye Tombouctou ninnu Gao Saka ye nin bɛɛ don a senkɔrɔ nin waati laban in na ministre so min sigilen don muso ni du kunna a kun b'o fana na secrétaire général a bɔr'o la ka taa kɛ conseil technique et administration territoriale yɛrɛ kɔnɔna na bi u ye ale de ta k'a ka taa bila min ye général de brigade de police Sulemani Traoré nɔ na baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Segu yɛrɛmarakafo yɛrɛ kɔnɔna na min ye Segu min n'ale ye Mali marabolo 4nan ye ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen préfet ka bɔ Segu cercle bɛɛ lajɛlen préfet bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen pelenkanakaw min ye anw yɛrɛ ka Segu dugu kɔnɔna maire ye n'o ye Banu Jara ye ale fana tun bɛ yen ka taa fara kafɔtigiw ni dugutigiw bɛɛ lajɛlen kan baara in bannen Fala ye kalikasiyɛn kelen ka ban k'a to kun taara dɔgɔ ɲini de la dɔgɔ ɲini ni sarati minnu kɔni taara ɲɔgɔn fɛ sa n'o ye wotorow ye Bamajɔli ni Gawale Kaba ninnu kɔni o bɛɛ lajɛlen jeni ka tila ka 5 don fiɲɛ na k'u yɛrɛ bila k'u ka t'u ka so Segu marakalakaw fɛ yen SOMAGEP ale ka compteur minnu bɛ Fala ko dɔw ɲɛ tana kɛlen no o ye dɛ 50 o de suyana nin waati in na min ye waleya in a guwanna kosɛbɛ SOMAGEP bolofara ɲɛfan bɛ marakala yɛrɛ kɔnɔna na a ko ka sɛgɛsɛgɛli boloda zira don zira tɛ de ni zira yelenna kɔni a bɛ se ka taa feere mɔgɔ dɔw ma ko sanu don minnu di ko kalama minnu di ko kalama i bɛ se ka taa feere olu ma jaralakaw n'a ɲɔgɔnnaw Fala ye Gawokaw fɛ yen maa 127 minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila n'u bɛ Gawo yɛrɛ kɔnɔna na donbolo kɛra olu ye kunungo Gawo dugu kɔnɔ ka bɔ dɛmɛjɛkulu yɔrɔ Tulu Nɔnɔmugu min ye Petit Pois n'a ɲɔgɔnnaw ye sa k'o d'u ma ni waati gɛlɛman min ye cogo min na u ka se k'o kɛ k'o boloma dɛmɛ baara in sigira sen kan sa baɲumankɛ gɛrɛfɛ fɛ a n'a dɛmɛjɛkulu Kayi marabolo kɔnɔna na Mali yɛrɛ ye fɛɛrɛ min sigi sa ka se ka dɛmɛ don maaw ma yaasa u bɛ se cogo min na ka balo sɔrɔ fɔ ma ko Abuze de Al Burkinabi ko ale kɔni n'a nɔfɛmaw k'u y'olu camanba de bɔ baara la jini maaw fɛ wulikajɔ in kɔnɔna na sa k'u bolominɛnw bɛɛ lajɛlen u ka moto n'u ka marifaw n'u ka telefɔniw u y'o bɛɛ lajɛlen cɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra Burkina Seno marabolo kɔnɔna na kibaruya in kɔni a fɔra ni sigana caman ye sabula maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko Bamajɔli ni Gawale Kaba bɛ se ka ja dɔw fana bila min tɛ nka sigana min ma ko in na ko fo k'a sɛgɛsɛgɛ Niger ni Algérie ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na sa Niger jamanakuntigi ale ye Algérie lasigiden bisimila kunungo kumaw ye tali kɛ min kan sa min ye taji bondo min kan ka daminɛ Nigérakaw fɛ yen ka na Algérie ka tɛmɛ Niger fɛ n'a bɛ fɔ ma ko gazodigi o baaraw kumaw ye tali kɛ o la ale ni bɛn ni kɛnɛya sinsinni Bamajɔli ni Gawale kɛlɛli sigili sen kan lasigiden n'o o ye Algérie lasigiden Nigerkaw fɛ yen ani jamanakuntigi ka kumaw tɛmɛn'o kan Senegalikaw ka wasabulon ma olu ye sariya ta kunungo sariya min b'a to sa jamanakuntigi min ye wasabulon yɛrɛ ɲɛmaa ye ka taa se fanga ɲɛmaa ma n'o ye premier ministre ye u k'u ka sɔrɔw fɔ waati min na u bɛ baara ta ani n'u bɛna na bɔ baara la waati min na fana u k'u ka sɔrɔw fɔ sariya in kɔni sa k'a bɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen jagoya i ka se k'i ka sɔrɔ ko o fɔ o sigi sen kan Ukrainekaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu dusu kasilen don kosɛbɛ Irisi ko ale ye bombardement min k'u fɛ kunungo maa 10 o de tora o sen fɛ Volodymyr Zelensky ko sa ko olu na tasara kɛ nin ko in na ko sabula ko nin se ka to ten Indonésikaw fɛ yen maa minnu tun bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila k'a kɛ dugukolo yɛrɛ ye u y'a yira sa k'a fɔ k'olu ye degun sɔrɔ min ye sibiri tɛmɛnen dugukolo yɛrɛ ba min kɛra sa maa ba 40 ɲɔgɔn ko olu de kɔni bɛ bi so t'u bolo sigiyɔrɔ t'u la jagabala foyi tɛ ka sɔrɔ o la Indonésie dugu ɲɛmaa olu ye welewelemada bila maaw ma u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na yaasa ni maa min bɛ se ka kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ Pakistan ale y'a yira sa k'a fɔ ko u ka maa mafalenba min tun bɛ yen n'o ye ɲɛmaaya kɛ san 78 ni ale minɛna k'a fɔ k'a ka kiiri kan ka kɛ nin waati in na maa kofɔlen sa ale bɛ kaso la a ka kiiri yɛrɛ tun kan ka sigi sen kan nka min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye yamaruya di sa kunungo ko ka taa min ye Irman Khan ka taa ale bila furakɛli la sa furakɛli min bɛ se ka kɛ sen kan
dɔgɔtɔrɔso min n'o ye sifakaw fɛ yen Islamabad n'o y'u ka faaba kɔnɔna na ye u y'a yira sa ko n'a kɔni ka bana fiɲɛ bɔra tile 2 yanni a ka kiiri cɛ kiiri min bilalen don septembre kalo la ko a na t'i yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ kan min ye Senegalikaw ka farikolo ɲɛnajɛ jɛkuluba ye n'o ye senandulati ye ko olu ye dege karamɔgɔ kura sɔrɔ Vieira wa bon wolofɔ kɔni do fala bon an k'a fɔ a bangena Sénégal parce que a jouera France fɛ Coupe du Monde 98 a y'o janjo kɛ u y'o ta sasa k'ale de bilara Papa Thiaw nɔ na Papa Thiaw ale ba ye Kangaba Bangumanaka ye u ye Papa Thiaw bɔ yen Papa Thiaw yɛrɛ est-ce que sara tun b'ale bolo yɛrɛ 400 millions parce que ne b'a dɔn Sénégal taara Coupe du Monde na cogo min na u y'u datugu ko caman kan ka taa dɛ bon an bɛ dugawu kɛ Patrice Vieira maa min kɔni don an y'a ye tuma min na ndolantan na kɔni maa jɛlen don a ka ko b'a jira k'a fɔ ko maa tilennen maa ladiri don an bɛ dugawu kɛ Ala ka Sénégal équipe ɲɛ a bolo n'an bɔr'o la sa an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna fala ye Super Coupe Asimi ɲinan ta k'a bɛ daminɛ ni août kalo in tile 21 ka taa ban septembre kalo ale tile 12 baaraw bɛna kɛ Mamadu Konate ale ni wɛnzɛn kɔnɔna na jɛkuluba 4 o de bɛna sigi sen kan min ye Bamako ale kɔnɔna na yan dulata ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ marabolo 19 kana fara Bamako kan ale ni faso yɛrɛ ka cakɛda baarakɛlabaw n'o ye CNT gouvernement ani présidence olu bɛɛ lajɛlen sen bɛna ye dulata in a kɔnɔna na baara in kurumukali senfɛ sa min ye Cheikh Mohamed Cherif Tunkara ye n'o ye commissaire lieutenant ye ale fana ye ale bɛ coupe in sigi sen kan fala ye a ye ɲɛfɔli ka sa coupe in sigi kun yɛrɛ ye min ye bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na seko ni dɔnko k'o fana bɛna ye ala zeyi yaasa ka se ka min ye ko in sigi jamana yɛrɛ ka yɛlɛmalibaw olu hukumu kɔnɔna na tasibila taara ka kɛ maa ye sa maa minnu n'o olu ye coupe in jɔnjɔn tabaw n'olu ye coupe in yɛrɛ tutigɛbaw ye an yɛrɛ ka kunnafoni di ɲɔgɔn n'o ye Seri Jara Ala ka kalifa minɛ la ka taa fara Saka Bagayogo kan n'o ye Buru Saka ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni tanuna kɛnɛ in kan ye ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ u ye kunungo Mali bɔra ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin a ka npogotigiw ma npogotigiw minnu ye Coupe d'Afrique bololandolatan ta san 18 Kodiwarikaw fɛ fala ye min ye ninnu kɔni ye sa u ye baara min kɛ nin ye siɲɛ 10nan ye ka coupe in ta siɲɛ 8 ka tugu ɲɔgɔn kɔ o la sa u taara ni coupe ye u seginna n'a ye an ka cɛmanw kɔni olu garisɛgɛ ma diya olu ye jɔyɔrɔ 4nan sɔrɔ sabula ndolatan fan fila kun don cɛw ani musow u jiginnen pankolotigi kɛnɛ na sa minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna n'o ye an tɔma ye Abdou Kassim Ibrahim Fɔnba ale y'u bisimila minisiri min bɛ yen n'o bɛ muso den ani du kunna Jɛnɛba Sanɔgɔ n'a bɛ Jaralakaw ka sigi la ale fana tun bɛ yen minisiri kɔrɔ n'o yɛrɛ fana ye farikolo ɲɛnajɛ ndolatan basikɛti yɛrɛ ɲɛmaa ye fala ye Jean-Claude Sidibe ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ani Mali supporters bɛɛ lajɛlen ɲɛnajɛ tɔ nana kɛ sa min ye Salamata Mayiga ale tɔgɔla so la wale ɲuman dɔn min ye mɔgɔtigi n'o k'u kunbɛn fana ka se ka faso ka kumaw baw fɔ u ɲɛna k'a yir'u la sa k'u k'u labɛn Coupe du Monde min kan ka kɛ sinikaw fɛ septembre kalo la u kan ka taa o la farafinna ka taa ale jɔyɔrɔ fa musolakaw olu tɔgɔ la nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita Kassim Traoré Ana Jara a k'an bɛn waati wɛrɛ. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Madina Sisɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunnatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn